Tarata marsi kalo tile tan san ba fila ni mɔgɔ ani wɔɔrɔ DMS-TV tiɲɛna muso ni cɛ ni yantuma a y'aw bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tanu b'an kanubagaw lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati seli san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanina carila ni k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ k'ali n'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Sikaso région kɔnɔna min kɔni ye couvre-feu o bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na couvre-feu don n'ale yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye ne ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka taa ni ka segin fanga dɔgɔya kosɛbɛ sufɛlaw yɛrɛ kɔni fɛ k'ali n'a sɔrɔ couvre-feu yɛrɛ kɔni bɛ Sikaso région kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko marisi kalo tile 3 tɛmɛnen san 2026 ko binkani wale dɔ yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ne ka station dɔ yɛrɛ kɔni gérant yɛrɛ kɔni faga Sikaso région kɔnɔna na. Sibiri tɛmɛnen marisi kalo tile 7 san 2026 min yɛrɛ kɔni Niger fintigilakaw olu kɔni bɔra ne ka yira k'a fɔ ko février kalo kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ye opération caman yɛrɛ kɔni kɛ Niger fantan naani bɛɛ lajɛlen na opération minnu yɛrɛ kɔni ye nɔbabo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min ye Niger fintigilakaw olu cɛsirilen don kɛlɛkɛyɔrɔw la walasa ka se ka Niger jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw ka lakana sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ ko février kalo kuntagala kɔnɔna na ko ye opération caman kɛ u ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ ko Niger fintigilakaw sera ka banbaci wale maa 265 bɔyanko yɛrɛ de kɔni bɔnɛ ani na ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ u sera ka u bolo da kɛlɛkɛminɛn caman yɛrɛ kɔni kan minnu y'a yir'u la k'a fɔ k'u ka opération yɛrɛ kɔni kɛra sɛbɛyaba de ye u bolo. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min kari tɛmɛnen marisi kalo tile 8 san 2026 min yɛrɛ kɔni Mojaba Kamini ni ale ye Ali Kamini yɛrɛ kɔni den ye ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kun ye Iran guide suprême ye ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale kɔni fatura min yɛrɛ kɔni ye Mojaba Kamini i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min dɔn kofɔlen yɛrɛ kɔni na ale bilala a fa yɛrɛ kɔnɔna la Iran guide suprême yɛrɛ kɔnɔna na o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko kabini ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni sigira fanga la maa caman yɛrɛ kɔni siranna kosɛbɛ ka da ka Iran jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka fɔlɔ ko min ye Mojaba Kamini yɛrɛ kɔni k'ale ka ko yɛrɛ kɔni ka gɛlɛn ni a fa yɛrɛ kɔni ta ye wale yɛrɛ kɔni o tiɲɛ tigɛra ka da kan tɛmɛnen marisi kalo tile 9 san 2026 a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni k'ale ye misili caman yɛrɛ kɔni fili ka taa Israël ale ni Moyen-Orient jamana caman yɛrɛ kɔni ma Iran Israël ale ni États-Unis ka kɛlɛ ko yɛrɛ kɔni o ko na. Sibiri tɛmɛnen marisi kalo tile 7 san 2026 min yɛrɛ kɔni Ghana ka ministre des affaires étrangères ni o ye Samuel Ablakwa yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen ye communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko Iran Israël ale ni États-Unis ka kɛlɛ ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni olu Ghana ka fintigilaka dɔ k'olu kun bɛ Liban jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni kɛlɛ ko in hukumu yɛrɛ kɔnɔna na ko jamana dɔ yɛrɛ kɔni ka missile sera olu Ghana ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma Liban jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko min yɛrɛ kɔni olu Ghana olu taara plainte yɛrɛ kɔni tigɛ ONU yɛrɛ kɔni na walasa maa kelen min yɛrɛ kɔni ka misiri yɛrɛ kɔni sera olu ka fintigilakaw ma sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni ka se ka kɛ o ko yɛrɛ kɔni na walasa o tigi ni ɲɛkili min ka kan o ka se ka da o yɛrɛ kɔni kan. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Union européenne maaw yɛrɛ kɔni olu jɔrɔlen don ka da kan juma tɛmɛnen marisi kalo tile 6 san 2026 min yɛrɛ kɔni Europe yɛrɛ kɔni ka lafasali commissaire yɛrɛ kɔni ni o ye Andrius Kabilus yɛrɛ kɔni ale kɔni bɔra ne ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu yɛrɛ kɔni jɔrɔ bɛ ni Ukraine yɛrɛ kɔni ka da kan ko min yɛrɛ kɔni États-Unis k'ale tɛ se ka a to ni kɛlɛ in kɔnɔna na k'a fɔ k'a bɛ misili yɛrɛ kɔni di Ukraine ma ka tila ka États-Unis fintigilakaw yɛrɛ fɛnɛ ka kɛlɛkɛminɛnw to u bolo yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni États-Unis k'a yira k'a fɔ k'a tɛ se ka o kɛ ni wagati in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka olu jɔrɔ o yɛrɛ de kɔnɔna ma kɔfɛlen in laseli kɛ k'a kɔnɔna na taa Union européenne jamanaw yɛrɛ kɔni fɛ yen walasa u ka se ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ o ɲɔgɔn cɛ la ka fɛɛrɛ latigɛ u yɛrɛ k'u ka misiri dilanko yɛrɛ kɔni sigi sen kan ni ka o ko yɛrɛ kɔni teliya ko ɲɛ tɛ u tɛ se k'u jigi da États-Unis yɛrɛ kɔni kan ni wagati in kɔnɔna na ni kunnafoniba ninnu de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala o ye bidɔn kibaru kɔnɔna na. K'ali n'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi couvre-feu o kɔni bɛ Sikaso région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni couvre-feu ale yɛrɛ kɔni kan ka kɛ sababu ye ne ka population yɛrɛ kɔni ka taa ni ka segin yɛrɛ kɔni fanga dɔgɔya kosɛbɛ région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kɔni yirala k'a fɔ k'ali n'a sɔrɔ couvre-feu bɛ nin région kofɔlen kɔnɔna na ko n'a taw ta k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni suyɛnni kɛlɛ ni maramafɛnw yɛrɛ kɔni Sikaso région kɔnɔna na ko yɛrɛ kɔni bɛ ka caya kosɛbɛ ko suyɛnni baara laban min yɛrɛ kɔni kɛra Sikaso région kɔnɔna na ni o suyɛnni yɛrɛ kɔni baara yɛrɛ kɔni ma ɲɛ ka da kan suyɛnni yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa kelen yɛrɛ kɔni fatura
ko shweni yɛrɛ kɔni kɛra marsi kalo tile 3 tɛmɛnen san 2026 Bugula Amo quartier yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko ni binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni station dɔ yɛrɛ kɔni géré ale yɛrɛ de kɔni fatura ko in yɛrɛ kɔni kɛra cogo min kɛra sabu yɛrɛ kɔni ni maa caman kɔni y'a faamu k'a fɔ k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni zon ye ko olu jaga fari kosɛbɛ u ka walejuguw kɔnɔna na ko marsi kalo tile 3 tɛmɛnen san 2026 sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 21 wagati min yɛrɛ kɔni ye Sulemani Jalo ni ale pompe dilanna dɔ yɛrɛ kɔni ye k'ale kɔni taara Yat Walima yɛrɛ kɔni ka station dɔ yɛrɛ kɔni na ka da ka station ye géré ni o ye Adi Niani yɛrɛ kɔni o kun ye ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni wele k'a ka taa olu ka station yɛrɛ kɔni na k'a mago bɛ a la ci dɔ yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni Sulemani Jalo ni ale de ye pompe dilanna yɛrɛ kɔni k'ale yɛrɛ kɔni selen Yat Walima yɛrɛ kɔni ka station yɛrɛ kɔni na a kɔni ye sifinaka fila yɛrɛ kɔni jɔli ye bureau in yɛrɛ kɔni daba ka sɔrɔ bureau in yɛrɛ kɔni kun tugulen don ko kabini sifinaka fila mun yɛrɛ kɔni kun jɔlen yɛrɛ kɔni kun don bureau in da la ka sɔrɔ bureau in yɛrɛ kɔni da sɔgɔlen don kabini o kɔni ye Sulemani Jalo yɛrɛ kɔni kelen yɛrɛ kɔni sin ka marifa yɛrɛ kɔni bɔ ni ka ɲɛsin pompe dilanna yɛrɛ kɔni ma k'a wajibiya k'a ka da in yɛrɛ kɔni sɔgɔlen bɔ ko wagati min na bandi nin yɛrɛ kɔni bɛ ka marifa yɛrɛ kɔni jɔ pompe dilanna yɛrɛ kɔni na k'a ka da in yɛrɛ kɔni yɛlɛ o wagati kofɔlen yɛrɛ kɔni na pompesi dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔra station yɛrɛ kɔni direction bureau yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o wale yɛrɛ kɔni kɛlen min ye bandi fila nin yɛrɛ kɔni ye u ye marifa jɔ maa fila nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na k'u wajibiya ni ka don station yɛrɛ kɔni direction kɔnɔna na bandi fila nin yɛrɛ kɔni ye marifa yɛrɛ kɔni jɔ maa fila nin na ni ka u wajibiya k'u ka telefɔni filaw yɛrɛ kɔni di ale ni tile yɛrɛ kɔni kɔnɔna na station kɔnɔna na u ye feere minnu yɛrɛ kɔni kɛ k'u wari bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni di olu ma ko station baarakɛla fila nin yɛrɛ kɔni se foyi yɛrɛ kɔni tɛ olu ye o wajibiyara ni ka u ka telefɔni ale ni station yɛrɛ kɔni wari yɛrɛ kɔni ta ni ka di maa nin yɛrɛ kɔni ma ko kabini nin wari yɛrɛ kɔni dira bandi fila nin yɛrɛ kɔni ma ko in yɛrɛ kɔni tɔ kɛra ŋaniya juguya yɛrɛ de kɔni ye min yɛrɛ kɔni ye bandi nin yɛrɛ kɔni u ye marifa yɛrɛ kɔni ci Adi Niani yɛrɛ kɔni na ni ale de kun ye station yɛrɛ kɔni géré u ye marifa yɛrɛ kɔni ci ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni na ni ka sɔrɔ ka boli ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni b'a la k'o dan bɛ wagati min na i n'a fɔ o bi kabini bandi fila nin yɛrɛ kɔni taara min yɛrɛ kɔni ye pompisi tɔ kelen dɔ in yɛrɛ kɔni ale y'i teliya ni ka Adi Niani yɛrɛ kɔni ta ka taa n'a ye teliya yɛrɛ kɔni na Sikaso dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔni na ko nka min yɛrɛ kɔni Adi Niani yɛrɛ kɔni hali nɛma ma se ka bɔ nin ko in yɛrɛ kɔni na ka d'a kan maa kofɔlen yɛrɛ kɔni fatura ni walejugu min yɛrɛ kɔni kɛra Sikaso région kɔnɔna na wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka région sigibaa man yɛrɛ kɔni kamana gan kosɛbɛ maa caman yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲininkali yɛrɛ kɔni kɛ ko ni ɲɔgɔnna suɲɛ ni baara bɛ se ka kɛ région kɔnɔna na cogo di k'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni couvre-feu o bɛ région kɔnɔna na ko ni ko yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ ko normalement yɛrɛ kɔni ni couvre-feu yɛrɛ kɔni sigira yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na couvre-feu o kɔni de bɛ kɛ sababu ye ni ka jamana lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka baaraw yɛrɛ kɔni nɔgɔya u bolo ale ni n'u ye maa o maa yɛrɛ kɔni tɛmɛtɔ ye normalement ko in yɛrɛ kɔni kan ka u lasɔmi yɛrɛ kɔni u kan ka wuli ni ka o ko yɛrɛ kɔni ɲɛɲini ko couvre-feu yɛrɛ kɔni sigin bɛ région kɔnɔna na cogo di ni ɲɔgɔnna suɲɛni yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na Sikaso région kɔnɔna na Sikaso jamana kɔnɔdenw ale ni min yɛrɛ kɔni opérateur économique yɛrɛ kɔni olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan ko patrouille yɛrɛ kɔni bɛ kɛ su kɔnɔ wagati jumɛnw yɛrɛ kɔni na ale ni yalima patrouille nin yɛrɛ kɔni a kɔni bɛ ka nɔba bɔ wa u ka région kɔnɔna na kan kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Sikaso polisiw yɛrɛ kɔni olu ye sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ ni walejugu in yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ maa minnu yɛrɛ kɔni ni ko in yɛrɛ kɔni kɛ ka bolo da olu kan ni ka taa n'u ye kiiri tigilamɔgɔw ɲɛma walasa olu ɲɛ kelen bɔ ka se ka da u ka don n'a nataw la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Sikaso sigibaa ma olu bɛ ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma ko fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni bɛ Sikaso région kɔnɔna na ko ka dɔ fara olu hakɛya yɛrɛ kɔni kan wa min yɛrɛ kɔni ye patrouille ye ko k'olu caya sufɛ kosɛbɛ ka d'a kan ko n'o yɛrɛ de kɔni kɛra min yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔnna suɲɛni baaraw yɛrɛ kɔni o bɛ bali région kɔnɔna na wa min yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw n'u bolola fɛ olu ka lakana yɛrɛ kɔni bɛ se ka sabati sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na sibiri tɛmɛnen marisi kalo tile 7 san 2026 min yɛrɛ kɔni Niger fintigilakaw olu kɔni bɔra ni ka laseli kɛ Niger telesoba yɛrɛ kɔni na k'a fɔ ko février kalo kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko min olu Niger fintigilakaw ye ko opération caman kɛ Niger fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔ ko opération yɛrɛ de kɔni senfɛ o sera ka banbati wale maa 265 bɔnɛ ani na Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko février kalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko opération de ratissage opération de contrôle fo ka taa se jamana lakanani baaraw yɛrɛ kɔni ma k'olu y'o min yɛrɛ kɔni kɛ Niger fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ko kun cɛra ni bolo dalen maa 132 yɛrɛ kɔni kan ko o maa 132 ni yɛrɛ kɔni na banbati wale maaw b'o la criminels b'o la suspects b'o la fo ka taa se complices yɛrɛ kɔni ma k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ yen ni maa 132 ni yɛrɛ kɔni na u y'u bolo da olu minnu yɛrɛ kɔni ka ratissage contrôle ale ni jamana lakanani baaraw yɛrɛ kɔni kuntagala kɔnɔna na ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u sera ka mobili caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ tiɲɛ u y'u bolo da
mobili 47 kan, moto 152 bolodala o kan, marifa 79 cartouche ba 50, dynamite kala ba yirika, ale ni fɛn pɛrɛnta suguya caman yɛrɛ kɔni k'olu boloda ni fɛnba nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan u ka opération yɛrɛ kɔni senfɛ. Ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni u ka jamana lakanani baaraw yɛrɛ kɔni na k'u sera ka o boloda tajimafɛn litiri 354 ni kɔ boyanko yɛrɛ kɔni kan. Min tajimafɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni hale kɔni kun bɛ ka ta ni ka ta tilenbaliya de kɔnɔna na. Ko Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni sera ka o boloda produit dɔw yɛrɛ kɔni kan. Produit minnu yɛrɛ kɔni interdilen don Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Ko produit interdilen kofɔlen nin yɛrɛ kɔni feerelen yɛrɛ kɔni k'a kun ka ca ni sifa wari miliyari 1,450 yɛrɛ kɔni. Ko février kalo kelen dɔrɔn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu sera ka fɛn pɛrɛnta 28 yɛrɛ de kɔni bɔ dugu yɛrɛ kɔnɔ na ni min yɛrɛ kɔni bamaci wale ma olu kun kɛmɛ ni ka taa ni fɛn pɛrɛnta ni yɛrɛ kɔni bila siraw la walasa min yɛrɛ kɔni ye fɛn pɛrɛnta ni olu ka se ka tiɲɛ don Niger fintigilakaw walima jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kunna. A kɔni bɛ wagati min na fɔ ko bi Niger fintigilakaw kɔni yira k'a fɔ ko n'a taw tɛna opération yɛrɛ kɔni dabila kalisa u b'u cɛsiri fɛlɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa min ye jamana kɔnɔdenw n'u b'o la fɛ olu ka lakana ka se ka sabati jamana in fan ta naani bɛɛ lajɛlen na. Min ye Mojaba Kameni yɛrɛ kɔni hale bilala a fa nɔ na kari tɛmɛnen marisi kalo tile 8 san 2026 Iran jamana kɔnɔna na. Min yɛrɛ kɔni Ale Kameni ni ale de kun ye Iraka Guide Suprême yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ k'ale yɛrɛ de kɔni denkɛ ye Mojaba in Kameni yɛrɛ kɔni ko wa ne ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ye Guide Suprême ya jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni ta Iran jamana kɔnɔna na. Don kofɔlen na ko kabini Mojaba Kameni yɛrɛ kɔni Guide Suprême ya yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ sɔrɔ Iran jamana kɔnɔna na o dugusajɛ ni o bɛnna kunu tɛnɛma marisi kalo tile 9 san 2026 min yɛrɛ kɔni Iran ye ale ye misil jugu ale ni drone jugu caman yɛrɛ kɔni filini ka taa Israël ale ni Iran yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ jamanaw na Moyen-Orient région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Nka Israël yɛrɛ kɔni ka fanfɛla la Israël ka mɔgɔw kɔni laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'olu fɛnɛ ye misil caman yɛrɛ kɔni fili ni ka taa se infrastructure dɔw yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni Iran régime maaw yɛrɛ de kɔni ta ye. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo week-end tɛmɛnen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Iran Israël ale ni États-Unis ka kɛlɛkun yɛrɛ kɔni tɔ juguyara kosɛbɛ yɛrɛ kɔni wa min yɛrɛ kɔni détroit d'Ormuz yɛrɛ kɔni ni nin ye tɛmɛsira min yɛrɛ kɔni na diɲɛ tajimafɛn caman yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ o fɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo o wale nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni kunu tɛnɛ marisi kalo tile 9 san 2026 min yɛrɛ kɔni tajimafɛn olu dayɛlɛla kosɛbɛ diɲɛ kɔnɔna na. Kami wagati min na fɔ ko bi ko tajimafɛn yɛrɛ kɔni bariko yɛrɛ kɔni bɛ taa dollar wari 118 de la. Min yɛrɛ kɔni Mojaba Kameni ni ale de Ale Kameni denkɛ yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko nin ma ko fɔlen si bɛ san 56 yɛrɛ de kɔni na ko wa maa yɛrɛ kɔni don min ni Iran ka gardien de la révolution maaw yɛrɛ kɔni kun ka surun ɲɔgɔn na. Ko kari tɛmɛnen de marisi kalo tile 8 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Iran ka assemblée des experts maaw yɛrɛ kɔni olu de wulila ni ka Mojaba Kameni yɛrɛ kɔni sugandi ni k'a bila Iran Guide Suprême ya jɔyɔrɔ la ni o jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ ni ma kofɔlen fa de bolo. Min Iran ka experts ka assemblée yɛrɛ kɔni olu ye hakilisigi kuma fɔ k'a yira k'a fɔ k'ali n'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni États-Unis ale ni Israël olu kɔni faralen bɛ ɲɔgɔn kan ni ka wale juguw ta ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma ko n'a ta o ta olu Iran assemblée experts yɛrɛ kɔni k'olu ma se ka hali miniti kelen yɛrɛ kɔni ni ka Guide Suprême kura yɛrɛ kɔni sugandi k'o bila Iran yɛrɛ kɔni kunna. Iran ka gardien de la révolution mɔgɔw u ka fintigilakaw u ka polisiw fo ka taa se u ka diplomatie maaw ma olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni layidu ta yɛrɛ kɔni kɛ Mojaba Kameni yɛrɛ kɔni k'a fɔ ko bɛ nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ka bila yɛrɛ kɔni na a ka Guide Suprême ya jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Iran jamana la. Wa kabini Mojaba Kameni yɛrɛ kɔni sugandira ka bila Iran Guide Suprême ya jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na k'a bɛna fɔ o ko in yɛrɛ kɔni jara Iran jamana kɔnɔdenw ka d'a kan kabini laseli in kɛra Iran telesoba maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko sufɛ min yɛrɛ kɔni Iran jamana kɔnɔden caman olu bɔra kɛnɛmanaw yɛrɛ kɔni na ni ka Iran drapeau yɛrɛ kɔni kɔrɔta sanfɛ. Yani Iran yɛrɛ kɔni ka Guide Suprême kura yɛrɛ kɔni sigi a ka jamana kɔnɔna na ka kɔn o yɛrɛ kɔni ɲɛ kabini araba tɛmɛnen min Israël maaw yɛrɛ kɔni olu kɔni bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko ni Guide Suprême kura fɛn fɛn yɛrɛ kɔni sigira Iran jamana kɔnɔna na ko Guide Suprême k'a dɔn k'a fɔ ko a kɔni olu Israël ka cible yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ye Donald Trump ni o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ale kɔni n'ale bɛ ka yira k'a fɔ min wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni Iran ka Guide Suprême kura sigili ko yɛrɛ kɔni ko ale Donald Trump da kan ka don o ko in yɛrɛ kɔni na nka min yɛrɛ kɔni Donald Trump ale y'a yira k'a fɔ ko tant que ale Donald Trump ma Guide Suprême yɛrɛ kɔni sugandi ni ka o sigi Iran jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ ko Guide Suprême fɛn fɛn mana sugandi Iran jamana kɔnɔdenw de fɛ k'u maaw k'a dɔn k'a fɔ ko Guide Suprême yɛrɛ kɔni tɛna mɛn diɲɛ na ko ɲani Guide Suprême kura yɛrɛ kɔni tɔgɔ k'a fɔ Iran jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka bɔ ko y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ale Donald Trump ale bɛ
o tigi yɛrɛ kɔni faga n'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an y'a ye k'a fɔ Iran Guide Suprême kura yɛrɛ kɔni sigira wa min yɛrɛ kɔni Donald Trump ale ma se ka foyi yɛrɛ kɔni bɔ o ko in na wa kabini alamisa tɛmɛnen min yɛrɛ kɔni Donald Trump ye ale kan ka da gɛlɛnba kɛ Iran jamana kɔnɔdenw k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ale Donald Trump ye k'a tɛ jɛn n'a ye Mojaba Kameni ale yɛrɛ kɔni ka bila Iran Guide Suprême yɛrɛ kɔnɔ nka an y'a ye k'a fɔ Iran yɛrɛ kɔni ka expert ye nin ma ko fɔlen de sugandi ni k'a bila u ka jamana Guide Suprême jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ na wa kabini Mojaba Kameni yɛrɛ kɔni sugandira ni ka bila Iran Guide Suprême yɛrɛ kɔnɔ o dugusajɛ bɛ nin ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni missile bayirika ni drone bayirikaw yɛrɛ kɔni fili ka taa Israël ale ni Iran kɛrɛfɛ jamanaw yɛrɛ kɔnɔ na Gulf yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye Israël ale fɛnɛ bɔra ni ka yira k'a fɔ k'a fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛ ka missile caman yɛrɛ kɔni fili ka taa Iran jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kunu tɛnɛ in na Kuwait, Qatar, Arabie Saoudite, Émirats Arabes Unis fo ka taa se Bahrain jamana maaw yɛrɛ kɔni ma olu fɛnɛ bɔra ni ka laseli kɛ ko kunu tɛnɛ marsi kalo tile 9 san 2026 ko missile caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ filila ni ka ɲɛsin olu ka jamanaw yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni Mojtaba Kameni yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a kɔni yiralen don k'a fɔ ko min États-Unis ale ni Israël yɛrɛ kɔni k'u bɛ siran ni ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni ɲɛ kosɛbɛ ka d'a kan Mojtaba Kameni yɛrɛ kɔni maa don min yɛrɛ kɔni ka lakanako yɛrɛ kɔni sabatilen don kosɛbɛ wa maa min yɛrɛ kɔni don a yirala k'a fɔ ko kabini a san 17 walima san 18 ni ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni sen donna Iran ale ni Irak yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ la wa maa yɛrɛ kɔni don a kɔni yirala k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni ka hakilina yɛrɛ kɔni tɛ ko jɛɲɔgɔnya ka tɛmɛ Iran ale ni États-Unis yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na kabini san 2019 wagati min ye États-Unis ma olu kun kɛmɛ ni ka sanction yɛrɛ kɔni bi Mojtaba Kameni yɛrɛ kɔni kan nka an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Iran Guide Suprême jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na maa caman kɔni bɛ ka siran k'u kɔni kana na kɛ sababu ye ni ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni tɔ la juguya bɛ wagati min na i n'a fɔ bi Sibiri tɛmɛnen marsi kalo tile 7 san 2026 min yɛrɛ kɔni Ghana ka ministre des affaires étrangères ni o ye Samuel Ablakwa yɛrɛ kɔni ni ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni ye communiqué kɛ communiqué min kɔni kɔnɔna na a bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko juma tɛmɛnen marsi kalo tile 6 san 2026 ko attaque yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin Nations Unies mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka force intérimaire yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni bɛ Liban jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko attaque min yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin ni yɔrɔ ko fɔlen na attaque yɛrɛ kɔni kɛra ni missile fili yɛrɛ de kɔni ko missile fili yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka olu Ghana ka fintigilaka dɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ Nations Unies ka o force intérimaire yɛrɛ kɔni na Liban jamana kɔnɔna na ko attaque in kɛra sababu ye ni ka olu Ghana ka fintigilaka fila yɛrɛ kɔni jogi togo jugu yɛrɛ kɔni na ko kabini o wale yɛrɛ kɔni kɛra min olu Ghana gouvernement maaw yɛrɛ kɔni olu taara plainte yɛrɛ kɔni tigɛ ONU maaw yɛrɛ kɔni ka secrétaire général yɔrɔ la ni o ye Antonio Guterres yɛrɛ kɔni walasa k'a laɲini ONU yɛrɛ kɔni fɛ k'a ka sɛgɛsɛgɛli baara dafalen a telima ale ni sɛgɛsɛgɛli baara jɛlen yɛrɛ kɔni kɛ ni missile fili ko yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni kɛra ka ɲɛsin Liban jamana kɔnɔ n'a kɛra sababu ye ni ka olu Ghana ka fintigilaka fila yɛrɛ kɔni jogi togo jugu la k'olu b'a wajibi ONU maaw yɛrɛ kɔni ka u ka sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni daminɛ ni wale jugu in kan ka d'a kan ko ni missile min yɛrɛ kɔni filila ka taa ɲɛsin olu ka fintigilakaw ma Liban jamana kɔnɔna na k'o bɛ diɲɛ sariyabaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni violer ko wa ko in yɛrɛ kɔni crime de guerre de k'olu cɛsirilen don fɛɛrɛlatigɛ la min yɛrɛ kɔni kiiri tigɛlen u ka kɛ nin ko in yɛrɛ kɔnɔna na wa olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ u ka fintigilaka minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ka olu ka lakana yɛrɛ kɔni sabati Ghana kɔni ka fintigilaka fila minnu yɛrɛ kɔni jogina ni missile fili yɛrɛ kɔnɔna na ko man yɛrɛ kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko Ghana jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka kanu u ka jukɔrɔmadenw ko wa u ka duwawu yɛrɛ kɔni bɛ u ka ni fintigilaka ninnu yɛrɛ kɔni ni wagati gɛlɛn in kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ Moyen-Orient région kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi n'o kɛlɛ in yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis Israël ale ni Iran ɲɔgɔn cɛ la ko kɛlɛ in yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni missile dɔ yɛrɛ kɔni taara se Ghana ka fintigilakaw ma Liban jamana kɔnɔna na missile fili in yɛrɛ kɔni kɛra wagati min yɛrɛ kɔni na maa si yɛrɛ kɔni ma bɔ a kalama maa min yɛrɛ kɔni ye missile fili ale n'a sɔrɔ maa min ye missile in fili ka taa ɲɛsin fintigilaka ninnu ma n'a tigi y'a dabɔ a kama yɛrɛ de kɔni nka wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye Liban autorité maaw ye olu bɔra ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko missile in yɛrɛ kɔni filila Israël jamana yɛrɛ de kɔni fɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Ghana y'a yira k'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni tɛna dan so ko yɛrɛ kɔni na k'a taara plainte yɛrɛ kɔni tigɛ fo ONU yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la walasa sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni ka se ka kɛ maa min yɛrɛ kɔni ni missile in fili ni ka ɲɛsin olu ka fintigilakaw ma fɛɛrɛ ka latigɛ o maa min yɛrɛ kɔni ka ɲaki togo jugu yɛrɛ kɔni na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma